An tile ma. Nse. Koro. Han. Somɔgɔw dun? Hɛrɛ sɛ. Nse. I ye n bila minɛnɔgɔ ko min na, n y'u bɛɛ ko. I y'a bɛɛ ko? N ye yɔrɔ fana furan. O ɲɛna. Ma. Ne ka tagali waati sera dɛ. Ee Koro. E ye jatigila sɔrɔ yen ya? Ayi, ne kɔni m'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Nka o kan'i jɔrɔ. O ɲɛ bɛ ɲɛɲini ni sera yen nɔ. Koro, ne b'a dɔn e ye den min ye. I kati jalen don. Wa i ɲɛ fɛnɛ jalen don. I tulo jalen don. Koro, n'i taara duguba kɔnɔ, duguba kɔnɔ sigi ni yan sigi tɛ kelen ye dɛ. Duguba kɔnɔ sigi, i b'i ɲɛ tɛmɛ a bɛɛ kan. Yan, i bɛ jamaniya minnu kɛ ani kafaliya min kɛ, n'i bɔra, n'i ka minɛn ta k'a da i kun, ka bɔ yan nɔ ka ban k'i taara tunga na, a bɛɛ de bɛ k'i la. Wa a bɛɛ bɛ fɔ i ma. Kati jalenya ni jamaniya ni ɲɛ jalenya ye. Koro, o bɛɛ dabila. I k'i ɲɛsin i ka baara ma Koro. I ka walifɛn to yen. I ye diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn ɲini wɔsi la, o b'i nafa. Mɛ ka t'i ɲɛbɔ walifɛn fɛ, ou bien ka taa kɛ capuma capuma ni ngaraki ngaraki ye cɛw nɔfɛ. Koro, m'i dɔn n'o ye yan dɛ. N'i dɔn ni baara de ye yan, ani mɔgɔ bonya. Koro, i k'o kɛ yen nɔ. Koro, kana taa kɛ capuma capuma ye cɛw nɔfɛ. Koro, n'i ye baara sɔrɔ, i ka patɔrɔn bonya. I k'i ka patɔrɔn dɔn, i k'i taakun dɔn. I bɔra kun min na ka taa nafolo ɲini na Koro, i ka o nafolo ɲini kɛ. K'a fɔ k'i bɔra bi, ou bien ka taa kɛ patɔrɔn bɛɛ ka nanɛnɛ ye. Ne donna nin fɛ yen bi, sini e bɛ nin fɛ yen. Ne donna nin fɛ yen bi, sini e bɛ nin fɛ yen. Koro, n'i taara i ka wari t'i nafa dɛ. Parce que e bɛ yaala kɛ patɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ, i tɛna a si wari sɔrɔ. N'i taara, i ba sigi patɔrɔn kelen fɛ yen. I k'i ka baara kɛ. I na don, n'i ye min sɔrɔ, Koro y'i ta de ye. Wa i kana taa ɲɛbɔ o patɔrɔn fɛ. I ye n ka kuma mɛn kɔni? N y'a mɛn ma. Ayiwa. I kana n'a jɔrɔ. Ne tɛna nin si kɛ. N y'i ka ladilikanw mɛn. I ni ce. A Koro kɔni, tulo kunnandi, k'o bɛ ladilikan mɛn. N'i ye n ka kuma mɛn, o diyara n ye kosɛbɛ. Ma, i bɛ se ka sira di yan? Hɔn, i bɛ nin don ji suma na. Ala ka se ni ɲuman ye. Ala k'i jigiyɔrɔ ɲɛ. Ala ka wari min bɛ sɔrɔ, Ala k'a nafalan bɔ a la. Ala ka hɛrɛ k'i ye. Ka hɛrɛ k'i kɔ ye. K'a k'i ɲɛ ye. Sijan ni kɛnɛya, Ala k'a d'i ma. I ɲuman bɔra ka ɲuman sɔrɔ a cogo min na, i ɲuman ka taa ka na ɲuman sɔrɔ ten. I ka mun fo. Jɔn de don? Ii, ni jɔn de ka da gosi tan? An tile ne ba. Nse, somɔgɔw? Tɔɔrɔ si. Kɔri baasi foyi tɛ yen? Nse, ne ba, ne bɛ baara ɲini de la. Ne bɔra an ka dugu la ka na Bamakɔ yan, baarakɛdenya de la. N'a sɔrɔ i bɛ se ka baara dɔ sɔrɔ n ye, ne ba, o bɛ diya ne ye dɛ. Ee, baara ɲini yɛrɛ? Nin dun y'a kalo 4 ne bɛ baarakɛden ɲini na, n tɛ ka se k'a sɔrɔ. Maa maa bɛ se k'a sɔrɔ ne ye, ne ye n kan bila o bɛɛ ma, o bɛɛ dɛsɛra. N tɛ Ala sɔn ye ka na n yɛrɛ sigilen sɔn fo n ka so. Baasi t'a la, ne yɛrɛ b'i ta. Wa kalo la n b'i sara 4000. Wa o t'a bannen fana ye dɛ. N bɛ ji kɛ firigo la, I bɛ to ka to k'o yaala. I bɛ warimisɛnnin mun sɔrɔ o la, i b'o k'i ka tulu sɔngɔ ani parfum sɔngɔ ye. Ne ko e yɛrɛ tɔgɔ dɛ? E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Koro. Koro? Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, komi n cɛ bɛ so kɔnɔ, n bɛ t'i yira a la, an bɛ sɔrɔ ka ko tɔw daminɛ. Minɛn ta an ka taa. Aa, Koro, n'an ka taa so kɔnɔ. Kadija, e ye baarakɛla min ta, e b'u ka yɔrɔ dɔn wa? Aa, tiɲɛ yɛrɛ la, ne t'u ka yɔrɔ dɔn dɛ. Nka a bɛ bɔ dugu min na kɔni y'o fɔ n ɲɛna. An bɛ waati min na i ko sisan, n'i tora ka mɔgɔ kɔni ta, a ka kan i k'a ɲini k'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na. O la ni problème ko bɔra la, i b'u ka yɔrɔ sɔrɔ joona, o de ka ɲi. Ne kɔni m'o hakilina sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la Tarawele. Mais i b'a dɔn diɲɛlatigɛ bɛ ka gɛlɛya. Mun kɛra? E yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ, diɲɛ dugu jɛ o dugu jɛ, baarakɛla hakɛ min bɛ jigin Bamakɔ yan, musomanin minnu bɛ na k'u bɛna baara la Bamakɔ yan, a ka ca kojugu. Ka taa sɔrɔ dugu in dun ka gɛlɛn fo k'a faga. Tarawele, a dun bɛ kɛ cogo di? N'u mana dɔ ɲini, jumɛn jɔn bɛna di u ma? A ma nɔgɔn. Mais e b'a la k'a sara joli kalo la? Ne bɛ k'a sara kalo la 4000 de. Ah, mais i fana sa, an ka hinɛ waliden la. Ne bɛ 2000 fara a kan, an b'a kɛ 6000 ye. Sinon 4000 ka dɔgɔn dɛ. Tarawele, 6000 man ca. Mais o man ca o. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn ninnu bɛ bɔ u ka dugu la, u bɛ na kɔɲɔminɛn ɲini de la. Bon, a ka kan n'u ye yɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ, i ka hinɛ u la. Ko in bɛ ten de. N y'a mɛn. An tile patron cɛ. A b'an ni tile. An tile patron muso. Koro, ça va? Ça va. Kan jumɛn b'i da? N bɛna taa feere la ka na. Ko jumɛn? Awɔ, n bɛ taa ji feere la ka na. Ala ka sugu diya. Ka segin n'i ɲuman ye. Mais Kadija, mais ne ye mun ye? Tarawele, n ye mun de kɛ? Mais e bɛ se ka nin bila feere la cogo di? Tarawele, a ka ji feere tɛ ne yɛrɛ nɔ ye koyi. A ka laɲini don. Ayi sa, mais hinɛ waliden na sa, e yɛrɛ kɔni b'a dɔn so kɔnɔ baara ka ca. Baara yɛrɛ min bɛ so kɔnɔ nin ma tila o la fɔlɔ, e bɛ tila tuguni k'e bɛ nin bila feere la. A cɛ man ɲi sa. Tarawele, ne y'a dɔn a man di ye koyi. Nka a bɛ fɛ ka ji in feere walasa k'a ka musakaw sɔrɔ a la. A bɛ tulu ni parfum mun san, a bɛ fɛ k'o de bɔ ji la. Fo ne b'a dɔn ne ka laɲini kɔni tɛ nin ye. Ne kɔni ye n ta fɔ ka ban. N'i ko ten, baasi t'a la. Ne ye n ta fɔ ka ban dɛ. D'accord, ne bɛ taa baarayɔrɔ la. Amina. Ami yarabi. Sa. Eh, ne ba. Ah, somɔgɔw. A bɛna fɔ e mɔgɔ kura ye yan dɛ. Walahi ne ye mɔgɔ kura ye. Ne nana kunun yɛrɛ dɛ. Mais Bamakɔ tile bɛ tan de. Ne ko aw ka dugu bɛ fan jumɛn fɛ? Ne yan? Ne bɔra dugu min na. Kɔlɔnjɛba. Kɔlɔnjɛba? O y'an ka dugu kɛrɛfɛla de ye. E bɔ dugu jumɛn na? Doloni kɛ. Hɛ. Awɔ. E bɔ Doloni? Ne bɔ Doloni de kɛ. A dun ka Doloni cɛmanninw ye kamelenw ye, u bɛ taa sukaro tigɛ fo anw ka dugu la. O ye tiɲɛ, o tɛ bɔ a la koyi. Ne yɛrɛ maminɛcɛ ye bɔ Kɔnɔjɛba de. Awɔ kɛ. Somɔgɔw dun? Baasi t'u la. Walayi. E tɔgɔ? Ne tɔgɔ Nakani. Kani. Awɔ, Kani walayi. E yɛrɛ dun, e tɔgɔ? Ne tɔgɔ Koro. Koro. Aa Koro. Bamakɔ sigi in na han, n bɛ mun f'i ɲɛna, i lajɛ, i ye muso ɲuman ye, i cɛ ka ɲi, saran b'i la. B'a dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ na k'a bɛ ji san i kun, a bɛɛ ji sanna tɛ dɛ, kamalebaw de don. Bamakɔ falen don kameleba gansan gansan de la. N'u y'i nɛ don i kɔrɔ han, a bɛ n'a fɔ diɲɛ fɛn de b'u kun ka sɔrɔ fosi dɔrɔmɛ kelen t'u kun, walayi Ala. Awɔ, i cɛ ka ɲi cogo min na, u bɛ na k'u bɛ ji san i kun o de la. N bɛ mun f'i ɲɛna, i janto i yɛrɛ la, i nakun ye mun ye, i k'i nakun kɛ. Awɔ, n y'a mɛn. I ni ce i na ka ne yan. Awɔ. Ee Ala. Waaw! Cɛ nin fana ye jɔn ka den ɲuman ye. Oh putain! Po po po. Ah nin fana nin dɔw fana fa ka fa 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 ja ka gɛlɛn dɛ. E maa bɛ nin den ɲuman bila ji feere la tantɔ. Ne ko ne ka ji bɛ san yan wa? Ee ji bɛ san yan koyi. Fɛn min bɛ san yan o ye ji de ye. N'i ye ekɔlidenw yɛrɛ ma jigin, ni ekɔlidenw jiginna u b'a bɛɛ san. Ne kɔni bɛ yan, ne tɛ taa yɔrɔ la o. Ne ni n ka jiminɛ kɔni sigilen bɛ yan. Ni ye n taalen so kɔni, n ka minɛn kɔni banna. An k'an sigi, e ta bɛ ban, ne ta bɛ ban, walayi. O fɛ dɛ. Awɔ. Ee ne fa ji yan. Ah non, ne ba ne ne tɛ. Ne ni ne don. Ma chérie, hakɛ to dɛ. Awɔ. Ji yan. Bon bon. Ne ba ça va? Cɛ nin bɔ a cɛ nɔ i ka ɲi. Ne ko e siɲɛ fɔlɔ de ye yan na. Awɔ, ne nana kunun de. Cɛ mɛ ji feere bɛnnen tɛ la dɛ. Han? Jɔn de fana ye bila ji feere la tantɔ? Ne ka patɔrɔn muso. Mɛ a fɔ a ye siɲɛ wɛrɛ a kana to k'i bila ji feere la. Han? Mɛ e ɲɔgɔnna dagabana muso e fana ma i ma ye ji feere la han? I ka ji in ye joli joli ye de? 5 5. Ayi o tɛ, n ko a bɛɛ ji in bɛɛ de ko don. Ni ma fili patɔrɔn muso ko 150. 150 nin bɛɛ y'o de tantɔ. Pa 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 mɛ n bɛ mun f'i ye siɲɛ wɛrɛ han kana to ka ji feere han tile yɛrɛ man ɲi i ma i y'a faamu. Awɔ, n y'a mɛn. I komi i ko ko i jɔ i bɛ nin minɛ han. Voilà. Patɔrɔn warimisɛn tɛ yen dɛ. Ayi non warimisɛn ko tɛ, ne y'a d'i ma yɛrɛ de. I y'a faamu. N ce. Wa pa pa non vraiment i ka ɲi mɛ o i ka numéro di yan tantɔ dɛ kɔfɛ. An bɛ tila ka n b'i wele quoi. Patɔrɔn cɛ e y'o gɛlɛya dɛ. Telefɔni tɛ ne bolo. E telefɔni t'e bolo? Nin ba cɛ nin kɛra dara dɛ. Ne bɛna n ka 5000 fili fu la. Mais ok problème t'a la, i bɛ to ka sigi yan kɔni. Awɔ, ne bɛ kɛ yan don o don patɔrɔn cɛ. I bɛ kɛ yan don o don? Ah ok problème t'a la, donc sini min n'i sɔrɔ yan mɛn. Patɔrɔn cɛ ji dun. Ayi non a ka ɲi ji in ta y'a mɛn ne ye wari in d'i ma yɛrɛ de. I ni ce. I ko i bɛ kɛ yan kuma bɛɛ. Awɔ. Ok problème t'a la. Ala caman bila n na. Ami. Wow. Koro ne bɔra ka mun f'e ye sisan nɔ? Ne m'a f'e ye ko Bamakɔ kamelenbaw bɛɛ tɛ sannikɛla ye. Mun bɛna i yɛrɛ de ɲɛda lajɛli kama. Bɛ mun f'i ɲɛna sisan i bɛ se i ka ko kɛcogo la dɛ, sinon u bɛ ka mun ɲini i nɔfɛ walayi fɛn min a b'a sɔrɔ. Ee n baden taa i ci la, telefɔni yɛrɛ tɛ ne bolo. Telefɔni t'e bolo? Ne ko Koro a ye joli de d'e ma? 1000. Koro! Mun kɛra? 1000. Bamakɔ kamelenba ka 1000 e b'o minɛ. Ee i bɛ nɔ i yɛrɛ la koyi Koro. E sina ka 1000 minɛ i tigɛ la. Bamakɔ kamelenba ka waa tɛ dun ten ne Koro. Ne kɔni. Maa kɔni t'i ban hɔn na dɛ. Ne m'a minɛ a la koyi. Ale de k'a bɔ a kun k'a fɔ ko hɔn. An ma tɛ ban hɔn na dɛ. Koro e ye nin 1000 minɛ han. I tɛ e b'a minɛ k'an fɔ walayi. 1000. Ne kɔni an ka dugu la ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fɛn di ne ma ne tɛ n ba la dɛ. Ne m'a minɛ a la koyi. A yɛrɛ de y'a bɔ a yɛrɛ la k'a di ne ma. Koro nin ye e nabali ye. Jɛ e ye Koro ne de ye tan koyi Koro. 1000 bɛ e nabali sisan sisan cɛ. N ba de. N ba de, i tɛ nin minɛ ka taa 200 bɔ nin na. Ne ne tɛ se nin ma ka 200 b'o la. I kelen de y'a minɛ wa i kelen b'a kungo kɛ fɛnɛ. Foyi t'i ni sɔrɔ sa. Ayi ne tɛ se, n tɛ se k'a minɛ Koro. Ne kɔni ma bolo da a kɔfɛ. Cɛ si yɔrɔ Bamakɔ i man ka go suwalen ta k'i b'a furu wa? Parce que o ye problème de ye, o bɛ diɲɛ dɔn ka ban o. O yɛrɛ bɛ se ka ko dɔw ɲɛf'i ye e ma deli ka mun ye. Bon nin bɛ nin b'a furu wagati de la tantɔ. A ma diɲɛ ye diɲɛ m'a ye. A suwalen tɛ, elle ne comprend pas les choses. I bɛ se k'a bila i sagona da fɛ quoi. Cɛ joli. Joli pardon dɛ. Ne fa ne ya. Non ne n'i tɛ hakɛ to. Ma sœur. Koro nin kan bɛ e de ma koyi. Ça va na dɛ. K'a ɲɛ e bɛ ji feere de la. Awɔ. E ɲɔgɔn muso ɲuman ni. Ka ni ɲɛ yɛlɛ sa i ɲɛkisɛ ni ninnu. Ah non i cɛ ka ɲi. E bɛ quartier jumɛn na? Ne bɛ Mayamugu. E bɛ Mayamugu de? Awɔ ne bɛ Mayamugu. D'accord d'accord d'accord. Mais i b'a dɔn e man ka ji feere yan. E ɲɔgɔn muso ɲɛnamani i b'i n'a fɔ e muso. Ou bien arabe muso. Ah, mais est-ce que malien ya? Awɔ. I ko Mali la. Mais furu ka di ye? Ewa ka di ne koyi, ne ma furu sɔrɔ de. E ma furu sɔrɔ de? Ah, nin ko latigɛra ka ban. Ah, furu ka di ye nka e m'a sɔrɔ de. Ale y'a sɔrɔ sisan sisan i bɛ don a la. Awɔ. E ka ɲi cogo min na ne balimamuso. I mana kɛ cɛ o cɛ diɲɛ dugukolo in kan, a ka d'a bɛɛ ye k'e furu. I y'a faamu? I tɔgɔ i tɔgɔ? Ne tɔgɔ Koro. Koro. Ee aa i tɔgɔ in ka di. Koro. Ne ye Koro tɔgɔ ye. Nka n ma deli i ɲɔgɔn muso ɲɛnamani ye ten. Walayi i yɛrɛ yɛlɛ ɲi ninnu. Ale ka furu ko wa o latigɛra a mɛnna. Ji feere ninnu a man di ne ye i ka ji feere. I y'a faamu wa? I bɛna bɔ ji feere in na. I bɛ kɛ ne ka ko la quoi. I y'a faamu? N'i kɛra ne ka ko la, i kana sɔn cɛ wɛrɛ la dɛ. Fɛn o fɛn ka di ye Koro, n b'o d'i ma, n b'o k'i ye. I y'a mɛn? Ee nin ye 2000. I bɛ nin minɛ, nin minɛ fɔlɔ nin tɛ foyi ye Koro. Nin minɛ, nin ye ta de. I y'a faamu? Ka ji de di ma. Ah non, ji to yen. J'ai pas besoin de l'eau, c'est de toi que j'ai besoin. I bɛ ka kuma ninnu faamu wa? Ne m'a faamuya, ne tɛ faransi mɛn o. Ah, e ma taa ekɔli la? Ayi. Ah, nin mara ka di. E ma taa ekɔli la? O ɲɛna o ɲɛna. Sisan o, téléphone numéro t'e bolo? Patron cɛ, o de ka gɛlɛn sisan. Ne ka patron ma téléphone di ne ma fɔlɔ dɛ. I bɛ to ka dabiri ne da la. Téléphone foyi t'e bolo. E ma deli ka téléphone mara? Ne nana kunun de. E nana kunun de? Ok, ok. Sisan an b'a kɛ cogo min na, ne bɛna téléphone d'i ma. I bɛ k'a faamu wa? N bɛ téléphone d'i ma. Nin téléphone a fɔ de ma ko iPhone 13. I bɛ k'a faamu? Nin ye e ta ye. N yɛrɛ ka puce filanan de b'a kɔnɔ. Numéro min b'a la, kan'a di cɛ wɛrɛ ma dɛ. I y'a faamu wa? Ni cɛ wɛrɛ ko k'i ka numéro, i b'a fɔ ko téléphone t'i bolo. I y'a faamu wa? Ɔ i bɛ nin minɛ, nin ye e ta ye. N b'i wele, an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. Ni bi tɛmɛna, e tɛ ji feere yan tuguni. I y'a faamu? Ale y'i terimuso ye wa? Awɔ, an bɛ ji feere. Awɔ, n'i bɔra yan nɔ, i b'a fɔ ko nin ye talen ye, e tɛna segin yan tuguni, i y'a mɛn? Mais patron cɛ, e tɔgɔ? I b'a fɔ ne ma ko Bɛn. I y'a mɛn? I kana fɔ patron cɛ quoi, Bɛn. Bɛni? Bɛn, Bɛn. Bɛni? A fɔ patron cɛ. I y'a mɛn? Sisan e k'a fɔ patron cɛ, i y'a faamu? A bɛ bɛn quoi. N b'i wele, n bɛ taga dɔrɔn, n b'i wele. Ne ta ye. Ah? Nin ne ta ye. Ayi, nin ye ta, nin tɛ foyi ye. N bɛ fɛn d'i ma mun ka ca ni nin ye, mun ka girin ni ye. So o, mobili o, nin y'a daminɛ de. Nka i kana sɔn cɛ wɛrɛ la tuguni. I y'a faamu wa? I ka patron kɛ bɛn n'a bɔra ale la, cɛ wɛrɛ tɛ yen. A ko Koro, i ka yɛlɛ nin yɛlɛ nin dɔ kɛ sa. E Koro. E ala Koro ni si min nka e Koro ni jɛ. E Koro Koro i bɛ ne kɛnɛya de. Ala création. Koro. Ne bɔra ka mun fɛ e ye sisan? Nin ye mun de d'e ma tuguni Koro? Ne t'a dɔn fɛn min don dɛ. Koro, nin ye téléphone min ye. Koro, iPhone. Bamakɔ cɛ ka iPhone, e y'o de minɛ ta Koro. Koro, nin sɔngɔ bɛ taa 70,000 la. Ko nin ye iPhone 13 de ye Koro. A y'a di ne ma de dɛ. K'a d'e ma de wa? Ne kɔni m'a dili, a y'a di ne ma de dɛ. A tilala ka joli d'e ma tuguni Koro? 2000. Koro, 2000. Ni cɛ ye 2000 de ma ka iPhone di ma Koro, bilahi e bɛ iPhone in minɛ kan. E b'a fɔ wari in minɛ kan fɛnɛ, e b'a fɔ Koro. O de ma k'i k'i ja sigi, i tɛ Bamakɔ cɛw dɔn Koro. Ne bɔra ka kanga da e ye sisan nɔ. Fɛn min ne ye ta faamuya, tubabuw b'a fɔ nin yɔrɔnin de ma ko naluziya. Ne ni cɛ min kɛ don ka ɲɔgɔn ye, a filɛ ka iPhone di yan, ka 2000 di yan, ka tila k'a fɔ tuguni k'a bɛna n furu ka taa ka so. Ɔ iPhone dira ne ma don min na, ni ne furula, o tɛna mobili di ne ma. O tɛ ne fa ne ba bɔlen nɔgɔ la. E Koro, ko ka mobili di e ma wa? Mɔgɔ min ye joli ka moto kapo kapo bɛ ka bɔ, k'o bɛ ka mobili d'e ma. Han? E tɛ cɛ yɛrɛ kɛcogo la, o bɛ iPhone d'e ma, ani wari e fɔ ko n'o ye e furu ko bɛna mobili san ka d'e ma. Ninnu tɛ furukɛla ye dɛ, Bamakɔ kameleba ninnu. U tɛ furukɛla ye dɛ, u mago b'i la dɔrɔn de. Ala ka masa tɔn ka dɔn fɛn min e ye keleyabagatɔ de. E ɲɛ bɛ ni cɛ cɛ ɲuman saramanba in na, jɔn de b'a fɔ ni cɛ in ma ko ni cɛ in ma ɲi? Ni ɲɔgɔnna bɛ e bolo wa? Koro, tiɲɛ na, e fɛnɛ la ne ma. Ne ta ye ladilikan dɔrɔn de k'a f'i ɲɛna. E nana ne sɔrɔ Bamakɔ yan koyi, mun b'a ko la, ne bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna. Fɛn min ne bɛ ka e faamuya, ne bɛ k'e faamuya sa. E k'i tɛgɛ dayɛlɛ tan. Jumɛn? I tɛgɛ dayɛlɛ bani. Nin minɛ. Ne ta. Hey, ne ta ye ladilikan de ye. Nin ye e nabalen Bamakɔ yan. E bɛ ka kamalenbaw ka wari minɛ. Kamalenbaw ka wari tɛ dun ten koyi. Walayi. Mais ne bɛ dugawu de kɛ dɛ. Ala ka e laban yira anw na yan nɔ. N'i ye baarakɛden caman ye k'u kɔnɔma don, i ka n'u hinɛ minɛ dɛ. N'i ye baarakɛden caman ye yan nɔ k'u bɛ kaso la, walayi i ka n'u hinɛ minɛ. Ba dɔ koro nin ye nabali, e b'o baarakɛla ninnu cɛ la. Ne kɔni ta ye ladilikan de ye k'a f'i ɲɛna. Ee an bɛna ye yan. An tile patron cɛ. An b'an tile. Koro. Han? Den sɔgɔma e bɔra ka taa ji fɔlɔ la, nin kɔni t'i natɔla ye. Awɔ. E bɛ mun de la bi? Ne kun bɛ feere de la. Koro ne mun ye bolo? Han? Wari tɛ. Jɔn ye nin d'e ma? Ah, dɔw kɔni nana ne sigilen sɔrɔ feere la dɛ, ka wari di ne ma ani telefɔni. Dɔw cogo di? Cɛ dɔ. A ye ji san? Ayi, a ma ji san. A ko ne y'a di ne ma ko ne k'a ta ko ale bɛ fɛ ka ne furu. E cɛ dɔ ka na 2000 di e ma, a ma ji san e bolo. Ɔ telefɔni o fana kɛra cogo di? Cɛ fana y'o di ma o y'o to ma di? Awɔ, ale kelen de y'o di ne ma. Ale ye min 2000 di ne ma, ale de y'o di ne ma. 3000 de tun don koyi. Ne ye 1000 di n terimuso ma. La ilaha illallah. Ne ye nin faamu. E ka taa. E Kadija. Kadija tɛ yan. Naamu. Bɔ ka na yan. Tarawele. Kana fɔ ko bilen ma dɛ. Walahi i ka kalabanciya ko i mun daminɛ a bɛna k'o de ye sa. E ni Ala cɛ denni bɛ na tile kelen dɔrɔn e b'o ta k'o bila jifeere la. N dun y'a f'i ye k'i kana bila jifeere la. Wa i ye mun ɲini i y'a sɔrɔ sa dɛ. Tarawele a dun kɛra di? E ni Ala cɛ tile kelen den bɛ sɔgɔma koro taara jifeere la a mana tile fana dun a mana waati si. Koro nana sisan sisan 2000 bi ani iPhone 13 de bɛ koro bolo kɔnɔ. Jumɛn? O jumɛn cogo di e m'a dab'a kama wa? I ka ko laɲininen don. E ni Ala cɛ e Ala sabali sa Kadija nin ye musomanin de ye nin bɔra burusi kɔnɔ nin tɛ foyi dɔn duguba kɔnɔ kow la. E bɛna nin yɔrɔ den sugu ta k'o bila feere la e b'a dɔn kamalenbaw ɲɛ tiɲɛ a ye. Dɔw bɛ taa nin wele sisan ka manamana ko kɛ nin na n'a ye kɔlɔlɔ sɔrɔ i ka laɲininen don. Ɛ iPhone dira nin ma bi a fɔ ni mobilitigi dɔ ye nin nɛgɛ ka nin dɔn a ka mobili kɔnɔ a tɛ taa ne yɔrɔ min ka d'a ye wa? A b'i sago bɛɛ k'a la. Cɛ i miiri sa e ye denwolomuso de ye. Bilahi n'i ye jogo jugu dɔw waliden la walahi n'i ye den sɔrɔ Ala b'a bɔ i denw na. F'i ka dɔn k'a fɔ ko denwolomuso man ka sɔn nin ma fiyewu. I miiri Ala la sa tulu sɔngɔ ko t'a la yan o sara sɔngɔ ko t'a la est ce que dumuni ko b'a la wa? K'a ta k'a bila ji feere la dɔrɔn o tɛ k'a ta k'a d'u ma ye wa? Nin ma diya ye dɛ walahi nin ma diya ye ni n kɔni jara a ka haramu nkalon tigɛ ne tɛ cɛ min ye. Tarawele i bolo da i dusu la sa. E Koro! Koro tɛ yen dɛ! Ah, patronmuso. Koro. Ah. A dun kɛra di sa Koro? Aw mun na? I taara mun de minɛ kamalenbaw la kɛnɛma ka na? Ah? Patronmuso ne ma fɛn minɛ kamalenbaw la koyi. U nana ne sigilen sɔrɔ n ka ji feere la. Ɔ n kɛlen 1000 di ne ma ko ne ma ɲi ji feere la. Ɔ ne sigilen o la dɔɔnin fana dɔrɔn dɔ fana nana ka nin di ne ma ani ka 2000 di ne ma ko ne cɛ ka ɲi nɔ ko ne kana sɔn ji feere ma. Koro. Koro iPhone 13. Koro e ni Ala cɛ iPhone 13. 2000. Ji min b'e kun a tɛ tɛmɛ 150 kan. E nana ni 2000 iPhone 13 de ye. Koro e bɛ fɛ ka ne faga. Han? E bɛ fɛ ka ne yira diɲɛ na o tɛ yan? Koro a kɛ Ala n'a kira kama. Ni cɛw ye fɛn d'i ma kan'a minɛ. I delila yɛrɛ de. Patronmuso o yɔrɔnin na e filila dɔɔnin dɛ. Ne bɔra an ka dugu la ka na wari ɲini de la. Ne ma bolo don pɔsi kɔnɔ dɛ. U yɛrɛ de y'a ta u ŋaniya la ka n'a di sigilen ma. Bɔn i ka hɔn k'i ban o la tiɲɛ yɛrɛ la o ka gɛlɛn ne ma. Koro o ye kuma cogo ye ne ma. Koro i dun ka sabali dɛ. Koro ne ka furu san 5 de ye nin ye ne ni Tarawele ma deli ka kɛlɛ. Ala ma deli k'i ɲɛ kun ne kɔrɔ ka se nin niveau ma. Koro e na ni kunu ni bi cɛ Koro Tarawele filɛ k'a dimi don ne la ka taa. Koro kana na ne ka furu sa. Koro to. I b'a dɔn min don sisan. I b'i deli la i taara yɔrɔ min na kunun kana segin ka taa yen bi yan nɔ. An Koro. Patronmuso o yɔrɔnin kɔni n y'o mɛn n t'o kɛ bilen. Pisi b'a kɔnɔ yɔrɔ i bɛ pisi in bɔ i b'a fili i bɛ ka n ka kuma faamu wa i delila ka na ni n cɛ ka furu sa koro. Ayi fatadamuso ni ne ma e dɛmɛ k'i ka furu dilan ne tɛ ne dɛmɛ k'i ka furu tiɲɛ sa i y'a mɛn a m'a faamuya dɔrɔn de n bɛ taa so kɔnɔ. Ee baarakɛla bɛɛ tali ma ye Bamakɔ ko ye k'a fɔ nin tɛna ne da don kuma la ne sigilen ne y'a to Ala ma. Ee koro. Eh, jitigi, jitigi, i jɔ tan tɔ dɛ. Jumɛn ji ya? Ne ko koro dun dɛ. Ne ko ne fa e tɛna ji de san. Ko koro dun i b'i jɔ ko ji, mun jiko kuma kɛra yan? Eh, ne ba, ne ba. Mun de bɛ yen nɔ? Eh, ji mugan na da. Ne ko koro dun dɛ. Ne fa i t'i jɔ n ka kuma kelen f'i ye depuis don min na i ye koro ye ɲɛ la dɛ o den kelen de fana ne ye koro dɔn o don de fana kɛra ne ni koro ka ɲɔgɔn ye da ye ne tɛ koro ko kalama tuguni. San pɛrɛn cɛ non na na cɛ non n'a kɛ n yɛrɛ la po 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 a fɔ ne nin kɛlen ka ne ta ta ne dun m'a dɔn nin dennin ye mɔgɔ nasugu min ye a ka di kamalenbaw ye a fɔ ne n ka 1000 fili fu la. Nka cɛ mun ta bɛ dun ka taa ten ni san pɛrɛn cɛ o tɛ ne ye. Ne fa i t'a kɛ ten ka taa ɲɛfɛ yan yanni mɔgɔw k'a fɔ k'i ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ an tɛ ɲɔgɔn fɛ a ka to i ka bouger dɛ. Jibe duru duru jibe jibe. Jibe duru duru jibe. Jitigi. Ah. Ji ye joli ye? E ko jumɛn? N ko ji ye joli ye? Ɔ ma tɛ ji da dɔn wa? Ne ba ji ye joli ye sa? Duru duru. Den fila de. Ne ko jɔn yɛrɛ y'a to a yɛrɛ ma k'e bila ji feere la? Ayi nin tɛ ji feere dɛ nin ye yɛrɛ feere de ye. E muso ɲuman ni jɔn bɛ bila ji feere la? Ne ba i t'i kuma fɔ tɔgɔ dɔn. Baarakɛla minnu bɛ taa ji feere ka na d'u ka patɔrɔn ma ne tɛ kelen ye dɛ. Ne bɛ n ka ji feere n ka ji wari ye n ta ye. En fait fana k'an dɔgɔya ka tila k'an ka patɔrɔn dɔgɔya n tɛ jɔ n'o ye. E yɛrɛ jɔlen bɛɛ lajɛ bani i tɛ n dɔn n t'i dɔn i bɛna fɔ k'i bɛna n dɔgɔya. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ de t'u yɛrɛ dɔn lakasa. E tɛ ji feerela ye dɛ e ye yɛrɛ feerela de ye. E tɛ Bamakɔ dɔn. Kamalenbaw bɛ ɲɛ yɛlɛ yan nɔ. N ko yan de ye Maɲanbugu ye. Dɔw yɛrɛ ka da bolo n'u ka ɲɛsin sirabada de la. U b'i jala n'u bɛ bɛn a la dɔrɔn u b'i ta ka don n'i ye. Bamakɔ bɛ ɲɛ yɛlɛ yan. Ne ba ça va? Ko ka ɲi. Ne ɲɛ n'o b'e la dɛ. E ni ji feerela koro kun tɛ ɲɔgɔn kan o don wa? Awɔ ne yɛrɛ de don. Voilà i b'a dɔn han? Ne ko ne fa e ma ji san. Non ma ji san n lamɛn kɛ a kun ka di ne ye ka koro de ye. N bɛ mun f'i ye ko dɔ kɛra ne la n'i y'a f'i ye i tɛ da la walahi mais n'i ye koro ye a bɛ diya n ye kojugu. Ne fa e mago tɛ ji la de wa? E m'a fɔ k'e ni koro bɛ ɲɔgɔn dɔn wa? N jaabi dɔrɔn a ka di n ye ka koro de ye. Han ji feerela. 100 filɛ nin ye. Ka mun de kɛ ni 100 la? Ayi o ta o ta hali n'i ma ji di ne ma hali n'i ma ji di ne ma i b'a dɔn ko dɔ kɛra ne la walahi n'i ma hinɛ ne la i miiri ko kɔrɔ dɔ bɛ se ka k'i la so koro ye fɛn dɔ kɛ ne na muso man ka nin kɛ cɛ la ne ye telefɔni iPhone de bɔ k'a di koro ma 70,000 o dɔrɔn tɛ dɛ sefa wari 2000 ne y'o ta ne y'a d'a ma wa o dɔrɔn tɛ dɛ sabanan n ka pisi filanan n y'o di koro ma o de bɛ ne ka telefɔni na n'a fɔra e ye ko bi ko ne bɛ koro wele ne tɛ koro sɔrɔ e bɛ da la han Ala kama mɔgɔ k'a bɔ a ŋaniya la a dusukun na i jɛra ye i ka a ka jɛya diyara ne ye a kɛcogo diyara ne ye Ne ye nin bɛɛ kɛ koro de tununa ne na. Han? Ne fa o. Est-ce que koro y'a bolo don e poche kɔnɔ ka telefɔni minɛ e la? Koro y'a bolo don e poche kɔnɔ ka wari bɔ e kun yan. E nege de ma se e ma. N'i y'a mɛn ko basi ka di i ye dɛ, nin ti bɛ sigi i dabara sanfɛ. Jibe, ji sumalen ba, jibe, jibe. Jɔn mago bɛ ji la, ji sumalen ba, ji, jibe, jibe, jibe. Jitigi. Han? E mago bɛ ji de la. Ayi, bon, jitigi a bɛna f'i sɛgɛnnen don dɛ. Wala n sɛgɛnna. Ee. Ɔ, ne b'i bila ɲɛfɛ quoi. Ee. Fa wari t'i bolo dɛ. Non, wari ko tɛ o, e yɛrɛ yelen ye wari yelen ye o. Kari ma i sɛgɛnnen don kɔni. Awɔ, n sɛgɛnnen kɔni don. Ɔ, i b'a ka so kari yɔrɔ dɔn. An ka so kɔni ne t'o dɔn mais sira min bɛ taa an fɛ ne kɔni b'o dɔn. Ɔ, sira min bɛ taa a ka yɔrɔ la i b'o dɔn. Nka e yɛrɛ kɔni t'a ka a ka kari dɔn. Yɛlɛ. E nege de ma s'i ma, n'i jɔlen sɔrɔ ŋɔnɔtigiw kɔrɔ a jo b'i la o. E ni ye kuma cogo ye e n ko diɲɛlatigɛ kow bɛɛ bɛ kɛ ɲɛgɛko de kama. An bɛ baara kɛ ka wari ɲini pour que k'an nɛgɛnafɛnw de san. Ɛ sinon nafa jumɛn bɛ wari la? Ne kɔrɔ ye a kɛcogo de diyara n ye. N'i kun y'a fɔ ne ye ko villageoise bɛ na k'a dabiri ne da la yan nɔ, n kun tɛ da la walahi. Ne ma e ye ka tɛmɛ e la, ne tɛmɛna mɔgɔ wɛrɛ la ka tɛmɛ u la o. Ne fa, ne ka mun de b'o la sisan? Ne ka mun b'o la? Sisan i b'a dɔn e kan ka mun kɛ han? Koro sɔrɔ yɔrɔ kelen fɔ ne ye dɔrɔn an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na quoi. I mago bɛ koro sɔrɔ yɔrɔ la. Awɔ. Taa mayamugu jisuma feerelaw, mayamugu turu na jisuma feerela minnu bɛ to ka kɛ yen nɔ. N'i taara yen nɔ, n'i y'olu lajɛ i bɛ koro sɔrɔ. A banna e y'i ta kɛ. Aa! Koro jo bɛ e la. Walahi hali ne kun ka kɛ koro ye. E bɛ taa nin 70,000 telefɔni ta k'o di muso ma, ka tila ka 2,000 b'i kun k'o di muso ma k'o negi ka sɔrɔ hali siyɔrɔ ɲuman t'i ka so kɔnɔ fɔlɔ. Ee! Aw dɔ hali ne kun ka kɛ koro ye, ne tun bɛ taa nin telefɔni in feere walahi ka boli ka taa n ka dugu la. Ala ka t'i kana koro in ɲɛ la yɛrɛ. He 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 he, i jɔ, i jɔ. Yan t'an ka so sira ye dɛ. Yan t'an ka so sira ye. Nin ye sira jumɛn? Ɔ, yan sira. Ne bɛ yan dɔn kojugu. Ɔ, e bɛ yan dɔn komi. Bon, sisan komi a ma juguya han. Komi ne b'a dɔn e sigilen don sisan. Bon, kɔngɔ b'e la sisan. Dumuni feere yɔrɔ dɔ bɛ nin yɔrɔ in na sisan. I bɛ taa dumuni kɛ, i b'i lafiya. N'i lafiyal'o la sisan, ne b'a dɔn sunɔgɔ bɛ sɔn o ma k'i minɛ. I y'a mɛn wa? E kunkolo ka kɛnɛ. E bolo ne nana Bamakɔ o de kama, ja de kama. E bolo ne nana Bamakɔ sunɔgɔ de kama. Ne bɔtɔla n fa ka so, ne m'o fɔ dɛ. Ne nana yan baara de kama. N tɛ danga taa n da o. N bɛ taa n turu de. N'i ma n lajigin sisan n bɛ diɲɛ don i la. Ne ba. Nin ye cɛkɔrɔba taa cɛ ni e t'i miiri k'e den fila ye ne ye. Mɔgɔ lankolon piri para taa cɛ ne ye. An t'aw ɲɔgɔnna ye dɛ. Yafa ma ne ba. Cɛ! Ne bolo ko nin ye nane ye, ja nin tɛ nane ye koyi. Aa! N'an bolola n'an m'a dabila an b'a dabila ko la. E Ala, 18h sera halisa koro sen ma don so in kɔnɔ. E k'a fɔ Tarawele bɛ na ne bugɔ koro nɔfɛ bi ko tuguni. Tarawele dun ye kangari da ne ye ka dɛsɛ nin den ka ji feereko la, n dɛsɛlen don k'a fɔ k'a k'a dabila. Han? E Ala, 18h sera n Tarawele bɔra baarayɔrɔ ka na sɔrɔ koro ma na, a bɛ n bugɔ ou bien n ka furu b'a da fɛ. E masa Aramani, koro bɛ na ne da don kuma la. E koro. Ala! Koro. Ala fatamuso. Koro. Han? E ni Ala cɛ depuis 10h e bɔra e dontɔ de filɛ so kɔnɔ 18h. A koro. Ne ko ji sanna. Awɔ, ji sanna. Koro. Ji sanna, ji b'e kun. Ɔ, o kɔni ye wari di ne ma ko ji mais o ma ji min dɛ. Koro k'u ma ji min wa? E E dun ye mun d'u ma? An patɔrɔnmuso, komi e tɛ da ne na, u ka so fana yɔrɔ ka jan. N'o tɛ ne tun bɛ tugu nɔfɛ sisan sisan u bɛ n'a f'i ɲɛna. Ko ne ma foyi d'u ma, o ye wari di ne ma, ne ye ji d'u ma, u ma sɔn. Ɛɛ Koro, baasi t'a la. Komi ne bɔra, e de bɛ na ni wari ye, ji tɛ min, mɛ ji kɔni bɛ san. E ka yala ka feere nin y'a bannen. Koro, e sen tɛ da kɛnɛ ma bilen. Patɔrɔnmuso, kɛnɛmana ɲɛnafin dun bɛna ne minɛ dɛ. Koro, a dabila. Koro, kana ne da don kuma la. Ne hakili la e bɛ taa ji feere la i yɛrɛ de ka mako kama. Mɛ e y'o yo, e de bɛ taa feere la ka na. Wari b'e bolo, ji ti ban. Koro, e ti Bamakɔ kamelenbaw dɔn. Koro, i bɛ k'i ta ɲɛda min fɛ ko cɛɲa min b'i la, Koro, Bamakɔ kamelenba man ɲi. Patɔrɔnmuso dɛ, fɛn min aw ka yan kamelenbaw bɛ hinɛ. U bɛ muso nɛgɛ nɛgɛ, u bɛ wari d'i ma, u bɛ kumakan dumanw f'i ye. Mɛ anw ka dugu la cɛw, u ka farin, u ni ka jugu. I bɛ tobili kɛ, i bɛ taa nakɔ sɛnɛ, i bɛ tila ka taa an ka dugu la caman tɛ hinɛ a dɔɔni, mɛ aw ka yan dugu caman wale o ka ɲi. Koro, komi i yɛrɛ ko k'an ka yan dugu kamelenbaw k'olu ka ɲi n'aw ka dugu ta ye, mɛ Koro, e sen tɛ da kɛnɛ ma. Koro, ne e y'i ta ni nɛnkɔrɔ kuma dumannin fɛ, walayi Bamakɔ kamelenbaw bɛ saba ni kɔnɔ da e la Koro. Patɔrɔnmuso, a fɔ a safurula ye, ne hakili bɛ n yɛrɛ la ko. Hee patɔrɔnmuso, kɔrɔ dɔ ka di dɔkitɛri la ni ne ye dɛ. Hali sisan sisan ne natɔ la, telimatigi dɔ ye ne ta k'a bɛna ne bila so. A tila k'i jɔ ni ne ye k'an ka taa k'an lafiya. N ko n tɛ taa n lafiya. N bɛ n yɛlɛma yen nɔ. N ko n'a ma n jɔ sisan sisan, n ko n bɛ diɲɛ jɔ a la. Ne filɛ ka tagama de ka na n sen na. Ne b'a dɔn koyi, nɛn min bɛ e da kɔnɔ, a bɛ Bamakɔ ci k'a dilan. Tɛmɛ. I ka yɔrɔ jɔsilan ta sisan sisan sisan, i kana n ka Tɛrɛsi jɔsi k'a ban. N'i y'i sen ye kɛnɛ ma ko ji feere, n bɛ fu sigi i ku la. Tɛmɛ, i ka yɔrɔ jɔsilan ta. Sini sɔgɔma dɔrɔn sa, sini sɔgɔma t'a dɔrɔn. Koro, ni bɛ kuma, i tɛ kuma. Mɔgɔ lankolon in tatɔ de bɛ. Ne ka n'a sɔrɔ ne ka yɔrɔ ma ban jɔsi la, i b'a dɔn ne ye mɔgɔ nasugu min ye. Patɔrɔncɛ. Ah, Koro. An la. Ça va, Alula? Ça va. Alwala. Koro. E n'ale mɛna dɛ. An nana dɔɔni, an nana dɔɔni. Jɔn y'i bila yɔrɔ jɔsi la? Patɔrɔnmuso. Patɔrɔnmuso. Ah, kuma yɔrɔ jɔsi, yɔrɔ jɔsi. La ilaha illallah. I b'a dɔn tellement que denni cɛ ka ɲi. I b'a dɔn kamelenbaw jo don. Walahi kamelenbaw jo don ka iPhone 13 di nin ma. Ui. Cɛ. Mais ne t'a dɔn nin den ɲuman sugu bɛ se ka kɛ mɔgɔ bolo cogo min na. I bɛ sɔn ka ne bila ka na duguba kɔnɔ. Patɔrɔncɛ, e mago bɛ fɛn dɔ la? Ayi, bɔn sisan, i bɛ se ka ne sigi yan dɛ. Ok. Koro. Koro. An patɔrɔncɛ. No, Koro. Maminɛcɛ b'i bolo aw ka dugu la? Awɔ, maminɛcɛ tun bɛ ne bolo. Mais ne ye n ba la. E y'i ba la? O tun bɛ mun baara kɛ? Ko sanu baarakɛla. Sanu baarakɛla? Ee ayi non, vraiment i b'i jɔ fɛ o yɔrɔnin na. Damada. Olu kɔni olu ye kamalenbaw de ye. Walahi i b'i jɔ fɛ o yɔrɔnin na. Yɔrɔ dɛ. Koro. Aa koro. I b'a dɔn wa? Yɔrɔ ne ye mɔgɔ sugu dɔ de ye. Diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn n'a diyara ne ye, ne b'a fɔ. Ne t'a dogo yɛrɛ. Yɔrɔ koro, ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ e ɲɛna. Nka a ka dan an fila ni ɲɔgɔn cɛ. O i b'a dɔn, n diyara ne ye dɛ. Depuis ne y'i ye dɔrɔn, n diyara ne ye. Patɔrɔnkɛ, e ko jumɛn? Walahi, depuis e nana don fɔlɔ fɔlɔ min, mais i diyara ne ye. Mais n y'i ka ɲɛ tɔ de dɔn bi quoi. Koro jɛ i cɛ ka ɲi ta pantalon b'i minɛ dɛ. N kɛra. Mais est ce que mɔgɔ delila k'a fɔ k'i cɛ ka ɲi? Patɔrɔnkɛ, mɔgɔ baden de b'o fɔ, mais ne tɛ da o la. E tɛ da o la? Bon, ne ye cɛɲɛ sugu min e la, depuis Ala ye diɲɛ kɛ maa ma deli k'a y'i la fɔlɔ. Wa n'i yɛlɛla yɛrɛ, kabako de don. E fana ko ten. Ah, ne ko ten. Patɔrɔnkɛ kɛ han? Depuis ne fana na don, e diyara ne ye koyi. Nka ne siranna patɔrɔnmuso ɲɛ. I ni Ala cɛ. Ok, ne bɛ cɛ belebeleba ninnu de fɛ. Cɛ jalen, muso jalen, olu denw tɛ ɲɛ o. Walayi o ma ɲi. Ɔ cɛ belebeleba ni muso fasamani. Awɔ. Olu denw bɛ sogini. E diyara ne ye koyi, nka ne siranna de. Ah, i ni Ala cɛ sa. Awɔ. E koro. Walayi i b'a dɔn, u ye dɔn k'a da i la ko koro yɛrɛ de. C'est à dire i b'a dɔn koro han. Cɛɲɛ min bɛ e la, dabula min bɛ e la, walayi Ala tilala ka hakili fana d'i ma ka fara o kan. Mais sinon koro han, o bɛ yen dɛ. Walayi. Mais sisan koro, i ka patɔrɔnmuso a bɔra a mɛnna. Patɔrɔnmuso ayi, a bɔra sisan sa, ko ne k'ale ka yɔrɔ jɔsi. Ne yɛrɛ taara n ko sisan ne ka na yɔrɔ jɔsi daminɛ. I b'a dɔn sisan, n'a nana, i b'a fɔ a ye k'i bɛna baara bila. Han? I b'a fɔ a ye k'i bɛna baara bila. E patɔrɔncɛ, ne fa tɛ yan, ne ba tɛ yan, ne tɛ mɔgɔ dɔn. Ni ne ye baara bila, n bɛ taa. E Ala, n y'i faamu, mais i b'a fɔ a ye k'i bɛna baara bila. N ka yɔrɔ dɔ bɛ yan fɛ, n bɛna t'i bila yen. Awɔ. Yɔrɔ? N ka so dɔ bɛ yan fɛla la, n bɛ t'i bila yen. Mais i ni cɛ tɛ taa ɲɔgɔn ye, i ni muso tɛ ɲɔgɔn ye, i ni mɔgɔ tɛ appel kɛ. Mais i mago bɛ diɲɛ fɛn o fɛn na, n b'a bɛɛ d'i ma k'i to yen. O bɛ jɛya. Awɔ. Voilà. N'a nana dɔrɔn, a fɔ k'i bɛ baara bila. C'est à dire ko e filɛ, e ni tɔɔrɔ man kan. Bilahi. C'est à dire i b'a dɔn Ala y'i da k'e kɛ den qualité dɔ ye. Koro, est ce que e bɛ dugalen ta k'i yɛrɛ lajɛ kosɛbɛ yan? N'i donna so kɔnɔ, i bɛ dugalen ta i b'i yɛrɛ lajɛ. Ko koro, ni e yɛlɛla kamalenba fɛ, a jɔlen dugu bɛ jɛ la, a tɛ bɔ a kalama. Wa i ka finɛsini ninnu yɛrɛ, e bɛ se sa. Mais sisan i bɛ taa n ka so kɔnɔna jɔsi, n ka chambre kɔnɔna. Patɔrɔnmuso ka so kɔnɔna? Patɔrɔnmuso kabini dugu jɛra, a ye yɔrɔ dɔ jɔsi yan. Ah, ne kɔni nana sisan nɔ de dɛ. E nana sisan? Mais e ma e ka baara kɛ o. Ɔ, i bɛ wuli, i bɛ taa ne ka chambre kɔnɔna jɔsi k'a jɛ. A n y'a mɛn. N bɛ n'o kɛ ka na. Ok, ok. E m'a fɔ ko patɔrɔnmuso bɔra sisan de wa? Awɔ, a bɔra sisan. Sisan sisan? Awɔ, teliya. E Ala, k'ale ni cɛ belebeleba de tɛ. E la ilaha illallah. N ko mɔgɔ bɛ fɛn dɔ ɲini sunkalo la, i b'o sɔrɔ sunkalo makɔnɔ na. Ne ko ji feerelaw bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn yan? U bɛ sɔrɔ an la fɛ yen. An wulila cogo di? A ye mun den sugu ye? Han? A ka éducation taara min? E ne t'e fa filan bɔ wa? I bɛ tɛmɛ i bɛ ɲini ka na n fura. Wa o n'a tɛmɛ i b'i ka moto jɔ ka tila ka na hali tɛ n fo. Ne marabaliya nasuguya ye tantɔn. Han? E lamɔna cogo di de? E tɛ se ka fɛn kɔrɔba bonya wa? Cɛkɔrɔba hakɛ to, i ni wula. I ni wula hakɛ to. I ni la, i ni la. Mun de y'o jaw wuli tan dɛ? N'i ma furakisɛ bila a b'i bila bilahi. Ne marabala nasuguya ye mun ko bɛ yen? Ne tun bɛ fɛ k'a dɔn ji bɛ feere yɔrɔ min na. Ji wa? Awɔ. Ji bɛ feere bitigi la. Non, butigi ta ko tɛ quoi, i n'a fɔ npogotigininw b'a feere yɔrɔ min na quoi. Ko jumɛn? Mɔgɔ bɛ npogotigininw ka ji feere ta ninnu de la quoi. Est-ce que fa tɛ ka wuli la? Cɛkɔrɔba n jaabi sa to, cɛkɔrɔba. Ji feere yɔrɔ bɔra ji feere la walima e bɛ ji nasuguya jumɛn kɔ? Ji sukoroman ko don wa? Ne mago bɛ npogotigininw ka ji feere ta de la cɛkɔrɔba. I bɛ npogotigininw ka ji feere ta de kɔ yɔrɔ? Awɔ. Taa Mayamugu tourner la. Mayamugu tourner la? Awɔ. O de bɛ kɔfɛ carré la ou bien? Ayi, a bɛ ɲɛfɛ carré de la. N bɛ ɲininkali kɛ Mayamugu tourner bɛ yɔrɔ min na. E mun den sugu ye ni ja wulilen don sa? Han? I bɛna don cɛkɔrɔba la tan k'an senko ban k'an kɛ sokɔnɔmɔgɔ ye. Batara den ka fiɲɛ k'i yɛrɛ so ye. A n'an yɛrɛ ko salatigo ji. A bɛna maa bonya don jumɛn ni? Mɔgɔ surunni yɛrɛ de tɛ ɲuman kɛ bilahi. E ni ŋaniya de bɛ ka yala, i ji feerela ɲinina tɛ o, fɛn min bɛ ko a bɛ ku i la yen. Koro, n ye nimoro min d'i ma, n'i bɔra dɔrɔn i bɛ nimoro in wele, u bɛ t'i bila fo so kɔnɔ. Kana girin-girin dɛ, n y'a f'i ye cogo min a kɛ ten. D'accord. N y'a mɛn papa. Voilà. Koro. An ka patron si. Koro. Naamu. A kɛra di? An ka dugulamɔgɔw de weleli kɛ ko ne ka segin ka taa an ka dugu la bi bɛɛ. Ko jumɛn? Awɔ, an ka dugulamɔgɔw u ye weleli kɛ ko ne ka segin ka taa an ka dugu la bi bɛɛ, ko n'o tɛ k'u bɛ kalekan don, u bɛ n danga. N'o dun kɛra o man ɲi an ka dugu la dɛ. Ne hakili la e de nana a kɔrɔ hali a tɛ tile 3 dafalen bɔ k'i bɛna fɛn ɲini na. Aw ka dugulamɔgɔw k'e wele k'e ka segin. Koro baasi t'a la. Ni tagali ka di yɛrɛ ye i bɛ taa. I b'a tile 3 de kɛ yan. Hɔn i b'a k'i pase i bɛ taa. Nka koro e tɛ, ne de don. Ne min ɲana e ma k'e bɔ yala la kare kɔnɔ ka don e jigi kɔrɔ k'e ladon fɛ yen, kɔngɔ t'i la, minɔgɔ t'i la. E ye ne sara kɛ nin ye. Koro ɲɛ min y'i natɔ ye, o ɲɛ kelen b'i bɔtɔ ye ne ka so. Koro kan fo. Awɔ, o b'a mɛn, hali ne m'o fɔ o b'o mɛn. Ka se ni ɲuman ye. Ayi, a kɛra baara ye. I bɛ ɲa maa min ma, o de bɛ bila i la. Karisa, mun mankan de bɛ yan? Tarawele, koro tɛ. Koro taara. Ka taa cogo di? Koro ko k'a bɛ t'u ka dugu la, k'u ka dugulamɔgɔw y'a wele. Ayi, mɛ o tɛ se ka kɛ. Koro bɛ taa cogo di? A taatɔ tɛ nin. E min ɲɛna koro ma ka koro ta baara la k'a mankutu, koro bɛ sɔn ka nin kɛ e la. A mɛ bi mɔgɔya gɛlɛyara dɛ. Walahi i bɛ ɲɛ mɔgɔ mɔ, o de bɛ tila k'a da i da la. N'i t'o ye sa. A mɛ e fana ka jugu, e tun ka jugu a ma dɛ. E ye koro bila yaala la yan. Fɛn min man ka kɛ e de y'a bila o la. Maa b'a dɔn ni koro ta n'a ka dugulamɔgɔ dɔ kɛ bɛ k'a ye k'a minɛ ko ka taa n'a ye. Tarawele, ne dun y'o kɛ e de kama. I ko n ma ko mɛlɛkɛnin in ka ji feere man di i ye. N y'a kɔrɔfɔli dama min kɛ dɔrɔn i ko ko n ka jugu a ma Tarawele. Mɛ e ka jugu a ma kɛ. E y'a bila yala la tile damadɔ min kɔnɔ na, o tile damadɔ a bɛ se ka kɛ a somɔgɔw y'a ye. U ko ko n'a ma taa so, e yɛrɛ de bɛ burusi kɔnɔna kow dɔn. A ma nɔgɔn. A bɛ se ka kɛ a ka mɔgɔw ko k'a ka taa, a bɛ taa fana koyi. N'i ye walijɛ minɛ i bɛ hinɛ la de koyi. E fana a jo b'i la yɛrɛ de. Tarawele, ne y'e ka kuma mɛn koyi. Koro ka taa ka fiɲɛ kɛ koro yɛrɛ so ye. Koro ɲɔgɔnna baden. Jaba kɛnɛ. Jaba. Naam. Ah. An b'a ni ce. Jabakɛnɛ, n bɛna kangari kelen da i ye, i k'i jija n'an ye kuma in f'i ye cogo min, i k'a minɛ o cogo la. N nana ni n ka muso ye nin so in kɔnɔ yan. Aw cɛgana filɛ nin ye, aw ti mɔgɔ ka muso ɲuman parilen ye n'aw m'a essayer k'a bɛ tugu aw kɔ. I kɛlen k'i ka muso pari k'a ko k'a jɛ ka tulu ɲumanw san ka d'a ma, a k'a fari nugu, aw ko k'a ɲɛ tɛnɛ o ye, a ti sɔn baara ma, a jogo de ye ka taa so kelenni ta mɔgɔw ka musow kɛrɛfɛ k'a ɲɛ nɔrɔ mɔgɔw muso la. Walahi, ni ne sɔmina yɛrɛ dɔrɔn k'e bɛ ka munumunu ne muso da fɛ, ne t'e bugɔ dɛ, bilahi n b'i minɛ i tigɛ ma ka boli ni ye fo fiɲɛ k'i fa. I kɔni ɲɛ bɛ ne la, i tɛ se ne bugɔli la, i tɛ se n'a si la. N bɛ ka n ka kuma fɛ, i tɛ k'i jɔ ka kɛ yɛlɛ ya. Walahi, i bɛ ka yɛlɛ sako de la tan, t'a kalama. Ne wele kun tun ye nin de ye. Ɛ, i wele kun tun ye nin de kɛ. Kangari de don dɛ, kuma in mɛn. Jɔn de bɛ da la yen? An ci ne ba. N ci ne fa, somɔgɔw? Kɔri baasi foyi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Ne ɲɛ bɛ n cɛ ka mobili de jɔlen na da la dɛ, nka n t'a dɔn min bɛ yen. Ni mobilitigi in ya? Awɔ, mobilitigi. A n'a muso bɛ kɔnɔna na. K'a n'a muso wa? Awɔ, a n'a muso de bɛ kɔnɔna na. Ayi, ne kan bɛ mobilitigi, mobili min filɛ da la, ne kan b'o tigi de ma. Cɛ belebeleba lagalagatɔ ko tɛ wa? A n'a muso de bɛ yen, ne b'o de f'i ye. Ayi, ne fa, i fana kana n'a fɔ ne cɛ ma ko lagalagatɔ. Mun b'a kɛ lagalagatɔ ye sisan? Ne ko ne cɛ ka mobili jɔlen bɛ da la, n ko yalima a bɛ mun na so kɔnɔ yan nɔ? E b'a fɔ ko ne cɛ ma ko lagalagatɔ. Ɔ, yafa ma ne ba, taa camancɛ so in, a b'o kɔnɔ yen. Min filɛ an kɔrɔ nin ye. Ɔhɔn, don yen. Taa da kongo bɛ yen. Min b'e ɲɛ, o bɛ kun e la yen. A Bamakɔ. Cɛ nana diɲɛ jɔ an bolo yan. K'ale muso ye nin ye, ja kɛn bɛ a n'a ka nangaraba loge an kan yan. Ja muso bɛ so. A non, nin tɔ ti kɛ ne ɲɛna. To ne ka bɔ ka da sɔgɔ ninnu da la yan. Jɔn de don? Jɔn de bɛ da la? N ko jɔn de bɛ da la yen? Papa, i tɛ bɔ ka taa nin lajɛ de, nin bɛ kɛ jɔn ye? Kadija, ça va? Tarawele. E nana mun na yan? A kɛra di? A ma kɛ cogo la. E nana mun na? N bɛ k'i ɲininka. Tarawele.